ka fa sabati ko ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya la balow la gɛlɛma ani da dumunifɛn tɔw wolu sɔrɔ ko ɲuman ani ka u sɔngɔ nɔgɔya malidenw ma o de ye mali ɲɛmaw ka hami la belebele fɔlɔ ye bi. ani mali baarakɛlaw u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u ka baara la o kama faranka de taara ka ɲɛsi mali baarakɛlaw ka sara ma. san saba in kɔnɔ baarakɛlaw ka sara yɛlɛla kɛmɛ sara la fo ka taa se dɔrɔmɛ 20 ma. san 2015 kɔnɔ dɔrɔmɛ 10, san 2016 kɔnɔ dɔrɔmɛ 3, san 2017 dɔrɔmɛ 7 o de farala mali baarakɛlaw ka sara kan. O hukum kɔnɔna la san 2015 kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 7 yɛlɛl'o kan. san 2016 kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 3 yɛlɛl'o kan bɛɛ b'o kalama. san 2017 n'o ye ɲinan san ye kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 7 yɛlɛl'o kan o ye 20 dafali ye. Mais 20% a ma kɛ yɔrɔnin kelen dɛ a kɛra san 3 de kɔnɔ. tranche fɔlɔ o bɛ sara 2015 filanan o sarala 2016 tranche laban o bɛ sara ka ban 2017 kɔnɔ. O augmentation in o kɛra mali baarakɛla bɛɛ de ye. dɔ farali sara kan a tɛ se ka goya mɔgɔ si ye en tout cas a tɛ se ka goya baarakɛlaw ye. je crois que baarakɛla bɛɛ ka laɲini ye dɔɔni ka fara i sara kan. ani san o san dɔɔni bɛ fara sara kan o de ka d'an ye. musaka min bɛ fara baarakɛlaw ka sara kan ka ɲɛsin u ka denbayaw ma u ka denw ladonni ma 300 de tun bɛ fara o yɛlɛla k'o kɛ 700 ye nka ala ye den minnu kɛ lujuratɔ ye olu ka faranka o ye 800. allocation familiale n'an b'a fɔ ko den sara 2013 la o tun ye 300 ye mais an bɛ don min na komi bi o ye 700 ye den minnu bɛ yen n'a y'a fɔra baasi wɛrɛ fosi t'u la mais 800 den minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ayiwa lujuratɔw don 700 ni tɔ ninnu cɛ a bɛ min lase baarakɛla ma hakili la a bɛ dɔ bɔ. min bɛ tigɛ baarakɛlaw ka sara kan ka ɲɛsin impôt ma n'a bɛ fɔ a ma ko ITS o fana jiginna dɔrɔmɛ 8 dɔrɔn de bɛ tigɛ ka bɔ mali baarakɛlaw ka sara la. impôt min fana n'a bɛ tigɛ baarakɛlaw kun caman bɔra la min bɔra la n'i y'a da sara la 20 8 de bɔra la n'an b'a fɔ ko 8% hakili la o fana bɔra u ka sarataw la i n'a fɔ impôt ta sara kan. o ye dɔ ye min bɛ se ka dɔ fɔ parce que i kan ka min sara ni dɔ bɔra la a bɛ komi dɔ farali ka sɔrɔ kan. u y'a ŋaniya siri k'a fɔ sara la dɔgɔma mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko SMIC fɔlɔ a tun bɛ kɛ 5000, 600 ani dɔrɔmɛ 68 nka sisan u y'a yɛlɛ k'a kɛ 7000 ye o ye san 2015 o kɔnɔna ye san 2016 a yɛlɛla fo 8000 na. baarakɛ sara minimum c'est à dire que min baarakɛla man ka sara min jukɔrɔ mali kɔnɔ 2013 la o tun ye 5600 ni murumuru de mais an bɛ don min na komi bi o kɛra 8000 ye o 8000 o fila ni ɲɔgɔn cɛ min farala kan hakili la a bɛ dɔ bɔ. min ye da dumunifɛnw o nɔgɔyali jango musakako o nasira fɛ ani fɛnɛ a ka kɛ sababu ye min ye farafina kɔnɔ da dumunifɛn nasira fɛ mali de ka nɔgɔya ni farafina jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ye. a dɔw bɛ fara i sara kan o ye avantage dɔ de ye baarakɛlaw fana y'o sɔrɔ mali na donc o kɛra sababu ye o ye u permettre u ka se ka u mago bɛ fɛn minnu na u ka latigɛ yɛrɛ kɔnɔ u ka balo yɛrɛ kɔnɔ n'o ye malo tulu sukaro ani carburant wo minnu san ka olu sanni nɔgɔya ma parce que ni sara cayara feerefɛnw fana prix bɛ ka yɛlɛ donc a bɛ baarakɛla permettre a ka se ka a mago bɛ fɛn min na a k'olu sɔrɔ. an ka baara kɛ an faso ye yaasa min ye faso ye a fana ka se k'a wasa don an na nin bɛɛ ye jamana ɲɛmaw ka laɲini ye an bɛ waati min na ko sisan nin hami belebele 3 in de bɛ k'an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ si u ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ. n'o dɔ ye bɛn ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ sinsin cogo min na jamana in kɔnɔ jamana kɔnɔdenw bɛ lakana cogo min o n'u bolominɛw fo ka taa se ka yɛlɛma don jamana kɔnɔdenw u ka sɔrɔ cogoya n'u ka dumuni cogoyaw la lafiya kɔnɔ yaasa jamana in a bɛ se ka taa ɲɛ.